an balimaw ani ɲankuma bi kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko chemin de fer baarakɛlaw ni olu ye terrain baarakɛlaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko an bɛ yɔrɔ min na sisan ko gɛlɛyaba b'olu kan ko k'a d'a kan ko a bɛ kalo 3 bɔ ko ninnu kɔni tɛgɛ tɛ ka da u ka sara kan ninnu y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin ko in kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko wari dɔ de kɔni kan ka bɔ an ka jamana budget la ni ka don chemin de fer la ko wari in de kɔni tɛ ka sɔrɔ ninnu ka baarakɛ ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ kɔni ko gouvernement y'a jira olu la ko zena kɔni ko fo chemin de fer yɛrɛ de ka wari bɔ ko ka se ka a ka baarakɛlaw sara ko ni dun y'a ta k'a lajɛ ko gɛlɛya caman kɔni bɛ chemin de fer kunna ko kɔni tɛna se k'a to cogo si la ko min ye 100 ani miliyɔn 80 ni o bɛ bɛn baarakɛlaw ka sara ma ko o ka bɔ chemin de fer kun ka se ka don saraw la ko o de la kɔni k'u b'a ɲini gouvernement fɛ ko gouvernement ka nin wari in don chemin de fer la cogo min na ko baarakɛlaw kɔni u bɛ se ka sara cogoya min na baarakɛlaw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko bɛnkan caman bɛ olu ni gouvernement cɛ ko minnu kɔni tun b'a jira k'a fɔ ko nin gouvernement yɛrɛ kan ka nin bɔ ko ka da kan ko walasa gɛlɛya dɔw bɛ gɛlɛya minnu ni chemin de fer b'a la i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na ko olu kɔni o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na wa ninnu y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni ko ninnu yɛrɛ n'u ka sara kɔni o ma sɔrɔ ni nin kalo in tile 27 ni ɲɔgɔn cɛ ko olu kɔni bɛna wulikajɔ dɔw kɛ ko cogo min na kɔni cogo o cogo k'olu kɔni bɛ se ka u ka wari kɔni k'olu b'a sɔrɔ ayiwa nin tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko Sadiola yen nɔ kɔni dama dɔw kɔni binna mɔgɔ dɔw kan min kɔni an bɛ yɔrɔ min na sisan a jirala k'a fɔ kɔni ko su 17 ko o de kɔni yera an bɛ yɔrɔ min na o ye sisan ye k'a d'a kan nin dama binni yɛrɛ ma kɛ sisan dama in yɛrɛ binna kabini marisi kalo tile 29 nka mɔgɔ minnu kɔni bɛ mɔgɔw su ɲinini na olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko hali bi ko su kɔni bɛ ka ɲini ko k'a d'a kan ko hali bi mɔgɔ minnu tununnen don ko o hakɛ kɔni o su ma ye o de la kɔni ko ɲininiw bɛ ka continuer hali bi cogo min na mɔgɔ kɔni binna ni jama in kɔni kasara in na ko o mɔgɔw kɔni u bɛ se ka ye cogoya min na ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani ce aw ka kulomajɔ la